kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye ntɛnɛn septembre kalo tile 30 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ sorigi no dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛla radio bɛn k'ale kuma so kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Suguninkura Kulujo ani Nɛgɛkɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministri min n'a ɲɛsin bɛ cakɛdabaw camancɛtaw ani fitininw olu ka yɛrɛlɛfoni ma Safiya Boli jumadonya tɛmɛlen a dagayɔrɔ la a ye baara dayɛlɛ waleya. Commissaire à la sécurité alimentaire CSA jumadonya tɛmɛlen a ye baarabolo 2 a y'olu ɲɛminɛ baaraw kɛ. Sunnadon jɛkulu minnu bɛ n'olu y'u bolonɔ bila octobre kalo tile 15 san 2016 sɛbɛn na lakɔlikaramɔgɔw olu ka bondakun na u y'u danatigɛ dɔnkibaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sandani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. I n'a fɔ an y'a fɔ sisan dani na cogo min na ministri min n'a ɲɛsin bɛ kɛnyɛrɛye cakɛdabaw camancɛtaw ani fitininw olu ka yɛrɛlɛfoni ma Safiya Boli jumadonya tɛmɛlen a dagayɔrɔ la a ye baara nundon a ye o waleya a bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛ ko fɔ a tako fɔlɔ comité de pilotage baarabolo kɔnɔna na n'o de ye waribɔ bɛ se ka kɛ cogo min na sɛnɛ sira u ka kɛ yakubafɛn an ka jamana kɔnɔna na ni ŋaniya sirila Mali gouvernement fɛ baaraɲɔgɔnya ani FIDA u ni ɲɔgɔn cɛ ani Royaume du Danemark fɔ ka taa se gouvernement Canada baarabolo in a tɔrɔmɔɲɔbɔ a bɛ ɲɛsin sɛnɛ sira olu yakubayali de ma minnu b'o baara kɛ u bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don o la cogo min na ani cakɛdaba minnu bɛ o bondakun kan camancɛtaw ani fitininw yaasa ɲɛtaa sira o bɛ se ka walankata cogo min na a wariko a bɛ t'i jɔ fo CFA wari miliyari 58 Banyango la san 6 Banyango a bɛna waleya o de kɔnɔ san 2019 ka taa bila san 2024 na maa 440 Banyango olu de bɛna a tɔnɔ bɔ an ka togodaw olu kɔnɔna na. Commissaire à la sécurité alimentaire CSA a ye baara 2 nundon a ye o waleya jumadonya tɛmɛlen a tun bɛ da dumuni tɔni 1000 Banyango o tali k'o di dɛmɛdonɲɔgɔnya o siratigɛ fɛ san 2019 maa 548 a n'a kunkanfɛn caman welewele dara k'a fɔ ko da dumuni sɔrɔbaliya gɛlɛya ko a ɲɛsin bɛ olu ma kungojugu yɛrɛ a bɛ o kofɔ an ka jamana kɔnɔna na Bamakɔ yan maa 36 a n'a kunkanfɛn caman bolokɔni sina olu de la 24 ani kɔ olu kɔni ko kungo gɛlɛn k'a ɲɛsin bɛ olu ma ka fara olu kan maa minnu n'u y'u sigiyɔrɔ bila an ka jamana kɔnɔna na ka taa sigida wɛrɛ la ko kungo gulon bɛ maa 12 ni kunkanfɛn caman olu de ma o de kosɔn sa commissaire à la sécurité alimentaire a ye wuli ka jɔ kɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya sira minnu bɛ n'o ye da dumunifɛn tɔni 999 ye n'o taara k'o di o bɛ se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛdonɲɔgɔnya ye nin maa ninnu ma cogo min na ministre commissaire à la sécurité alimentaire Kasimu Donnɔ a ye foli ta ka di a kɛbaw ma ko gouverneur du district de Bamako maire ani quartier ɲɛmɔgɔw ko a b'u bɛɛ lajɛlen fo ka wuli ka jɔ in na ko i ka dɔn k'a fɔ ko tigiya kan ka segin jamana ka maa sugandilenw de ma olu bɛ se ka nin da dumunifɛn ninnu tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na k'a kana to ONGw bolo i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogoya min na wa da dumunifɛn ninnu kɛrɛfɛ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ maa makoɲa minɛnw olu fana taara k'o di a baarakɛlaw ma dispositif national de sécurité alimentaire PRESA maaw fɛ a kɛra office des produits agricoles du Mali OPAM o kɔnɔna na. Sunnadon jɛkulu minnu n'olu y'u bolona bila octobre kalo tile 15 san 2016 sɛbɛn na ekɔlikaramɔgɔw olu ka bondakun kan u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma u y'u danna tigɛ sibiridonya tɛmɛlen a kɛra ekɔlikaramɔgɔw tɔgɔlaso la Bamakɔ yan u ye gouvernement u ye welewele ta ka ɲɛsin a ma ko gouvernement tun ye bɛnkan min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko a ma bɔ a sira fɛ o de kosɔn sa sunnadon jɛkulu maa ninnu ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko gouvernement ye layidu minnu ta u ye n'a ma bɔ a sira fɛ u ka bɛnkan sɛbɛn bolonɔ bila la n'o ye procès verbal ye k'u b'u ka dusumakasaya ta ka ɲɛsin u ma ko gouvernement ɲɛma ministre ɲɛma ko yɛrɛ tɛ ka kala sɛmɛ lakɔlikaramɔgɔw la k'o de kosɔn sa k'olu b'u jɔ u jɔyɔrɔ la mun kan ka kɛ o bɛ kɛ u ka sunnadon jɛkulu 8 Banyango n'olu bɛ nin kulu in kɔnɔna na bakuruba fɔ la n'o ye SIPESCO ye SINEB SINEFCT SINESEC SIDEF FENAREC COSES SNEC
o seegin ko mun kan ka kɛ k'u b'o kɛ u ye nin kunnafoni ninnu di dɔgɔkun kunfɔri tɛmɛlen na Adama Fɔnba ale y'u ka kuma lasela ye ale ye syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 ale ye o ɲɛminɛ ye a ko olu nana ɲɛfɔli kɛ dɔnbaro ɲininaw ye k'a sababu kɛ bolonɔ bila sɛbɛn dɔ tɛmɛra olu ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'olu bolonɔ bilala mai kalo tile 18 san 2019 o tun b'u ka sariyakow an'u ka bilaminankow an'u ka laɲiniw o tun b'o ɲɛnabɔli ko fɔ ko nka ko o de ma bɔ a sira fɛ k'u ka maaw ladɔnniya o lahalaya la. Fangayini tɔnba min bɛ n'u k'a ma ko islamisiw ka fangayini tɔn Alizerikaw fɛ yen ani jamanadenw ka wulikajɔ kulu n'o ye MSP n'u k'o ma ko mouvement de la société civile n'olu bɛ ka bɛn de ɲini u y'a jira kunungo k'a fɔ ko u b'u ka cɛbɔya sɛbɛn k'u bɛ o dankɛnɛmaya décembre kalo tile 12 nata lahalayaw la u ka kunnafoni di sira maa dɔ ye o dankɛnɛmaya n'o ye Buhada Benja Miaye nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka fama fɛ sori gino k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka sigi Maraka fama ka journal Bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka fama ka journal Bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a kan bɛɛ sini ni Ala sɔnn'a ma. Maraka fama ka bi journal Bamara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.